ka garsɛgɛ sɔrɔ ka kanu sɔrɔ ka da ka kanu de ye fɛn bɛɛ ye i bi sɛbɛnnikɛla ɲɛnama ɲini nin sira kan ni sera ka juuma sɔrɔ nin sira ka o de ka ɲi kosɛbɛ ka suratu yusufu sɛbɛn siɲɛ kelen hali ni a maa saba maa naani don maa kelen don k'a sɛbɛn dɔrɔn k'a dafa o tuma n'i ye suratu yusufu sura in bɛɛ sɛbɛn yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ni yusufu don i mana se yusufu fɛn o fɛn ma i bɛ yusufu fa in bonya ne y'a bonya i bɛ sɔrɔ k'a don a kɔnɔ ko jamilu i tɛ yafa a kan dɛ i bɛ jamilu sɛbɛn yusufu faw kɔnɔ o jamilu fana mimu de bɛ a la i b'o mimu dayɛlɛ n'i y'o mimu dayɛlɛ i b'i tɔgɔ dɔn k'i ba tɔgɔ dɔn a bɛ balo la a tɛ balo la i b'i ba tɔgɔ dɔn ka fara e yɛrɛ tɔgɔ kan i ka garisɛgɛ ko i ka kanu ko i bɛ se k'o dɔn kan o kan na i b'o dɔn jamilu mimu in kɔnɔ yusufu bɛɛ fo ka taa ban mɛ sira dɔ fana bɛ yen n'o ka nɔgɔ maa ma n'a t'i degun n'i ye yusufu sɛbɛn ni dawa ye dɔrɔn o tuma jamilu i b'o sɛbɛn ni di ye n'i ye jamilu sɛbɛn ni di ye i bɛ mimu in bonya o tuma mimu bonyalen kɔfɛ n'i ye jamilu sɛbɛn o tuma i yɛrɛ tɔgɔ i ba tɔgɔ ani ka laɲini i b'o sɛbɛn ni nɔnɔ kɛnɛ ye o y'a sira wɛrɛ o fana fanga ka bon kosɛbɛ heyi ni maa min ko nin bɛɛ ka cɛ ma i b'i ta bɛɛ kɛ ni dawa ye mɛ n'i y'a kɛcogo fila fana dɔn tuma dɔ la ni dɔ nɔgɔyar'i ma i bɛ se k'o kɛ parce que an y'a kalan nin sira fila bɛɛ kan yusufu fɛn o fɛn n'i sera a ma i bɛ yusufu fa o bonya ni dawa ye o tuma jamilu i b'o sɛbɛn yusufu kɔnɔ ni di ye o tuma o jamilu mimu i b'o dayɛlɛ o tuma i yɛrɛ tɔgɔ i ba tɔgɔ ani ka laɲini i b'o sɛbɛn ni nɔnɔ kɛnɛ ye o tuma n'i ye yusufu sɛbɛn ten fo ka taa ban mɛ yusufu kelen o kelen fana bɛɛ n'i sera a ma n'i ye nin laɲiniw sɛbɛn nin sɛbɛn cogo la i bɛ sɔrɔ k'a sɛbɛn ko yaa wadudu siɲɛ 20 o tuma ni nasi in banna i bɛ sɔrɔ k'i jija an b'a fɔ fɛn dɔ ma ko maaja fo an baw b'a dɔn an dɔgɔninw fitinin ma tɛgɛ la a ka sanni ka di ta a bɛ sɔrɔ sugu la a bɛ marabagaw fɛ a bɛ yɔrɔ bɛɛ i bɛ maaja ɲini i b'a kisɛ jate fo den 100 i b'a fɔ fɛn dɔ ma ko kolon fiyɛ dɔw yɛrɛ b'a ɲini k'a bɛ da kasa tigɛ dɔw ko bɛnɛfunte kunkolonin b'a la i b'a fɔ alimɛti kisɛ i b'o fana ɲini den 100 i b'i jija jiri dɔ bɛ i b'a fɔ ko tɔrɔ bɔnbɔ n'i sara jiritugu la u b'a den ɲini i bɛ den jate fo den 100 n'o den 100 dafara i bɛna babɛlɛ ɲini finman ko t'a la jɛman ko t'a la den 100 i bɛna kolon kisɛ ɲini kɔrɔman ko t'a la kura ko t'a la mɛ n'i ye kɔrɔman in sɔrɔ o de ka ɲi i b'a ɲini den 100 i b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ nin nasi na parfɛn min kasa bɛ bɛn e yɛrɛ ma i min bɛna nasi in kɛ kalite 7 min tɛ tɔgɔ kelen ye i b'a kɛ parfɛn turulama ye i b'a bɛɛ dɔ kɛ nin nasi in na n balimakɛ n balimamuso nin ye fɛn ba ye o tuma dugujɛ o jɛ i bɛ bɔ i tɛ bɔ nin nasi in dɔ kucukucu i ka dɔɔnin k'i tɛgɛ la i k'i ɲɛda mun a la o tuma yanni parfɛn fana ka k'a la i bɛ se ka dɔ bɔ nasi la i b'o kɛ kɔtɛ i b'o kɛ su mugan i n'a fɔ tɛmɛnen na an y'o fɔ cogo min n'i ye nin kɛ n'i bɛ nafa sɔrɔ an bɛ bɔ kuma kɔnɔ f'an k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ toujours safunɛ fa de bɛ a cogo la ka seri bɛɛ tigɛ ka daw yɛlɛ ka haminako bɛɛ dilan i n'a fɔ i b'a ɲini cogo min k'a jira bɛɛ la fana safunɛ fa de den kelen hami kelen problème kelen ni problème hakɛ min b'i la n'o sɛbɛn i b'o safunɛ hakɛ ta seroji fana bɛ yen ale traitement 4000 don 20 000 ale fana ma kɛ fɛn min don wele